kaira Allah kira yaun akaira dare dare Muhammadu yaun anemati Allah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yaun akaira dare dare Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka ala barkada kasali kidola son heramaka noy ala kirabay kisi ani nema baka ana sumugo bela jele ani mawo ma de yutu nyonya fokata jodon se ala kanen aw beye o jamakulu sanuma fe kawla dunya ka fo bi wajulu kene kaniye anye bamako yirimajo stade du 26 mars konnana ka be septembre kalo aletle tani nduruma samba fla ani muga ani nani o min bena domba kalo tletani fla suma rakiraba ale bangeli su kene sanuma imbela be jamiatul ansardin international fadife ka kayni nyinaye jamana binani o de kana ka bismillah ni kene sanuma imka mimme nyenama amfana karamo ananga mali ho conseil islamique nyemo bafe a Sayyidi Sharif Ousmane Madan Haidara kene abarakum folo ni flana ani sabana anguyo oira aula kateme na krenkrenyala ni la selimi nawena yi amfana karamo a Sayyidi Sharif Ousmane Madan Haidara a kelen ko ka kumata akalla seli atako flana nen au anga jeka anyamada ofe mana sisa wala da kumba mbolo me mo minun kuma na nyo foy ninde mauludu yere ninde mauludu yere arabu jamana oni jamana chamana Nigeria Niger muso pele bi faranyonga ni chew ubi kare udemne burubu bolo kafie numbu bolo bui don ubi lailada ka dugu be munumunu kamini mauludu kalo jora fobi dongo du bitle ula dunu nde bi fo chawni muso ubi bo ka tugu nyongo ka jira mogola kwa nga kira bangeni kalo jora suraka jamana una ubi donde ke ka boku yuguba ka yira ko kira bangena ni ala sona bebna ye tele shiri fulala suraka uye abna nga farafiwi malla ya dine ko ti Haidara ko de biya na dewu o kuma na anga ala fo Haidara na dewu nga ala fo de Haidara na dewu nga ala fo ala ni che wala amina alaje ka se Mustafa bange yoroma kanyara kajira alala ni chende nana kuka jembo bolula wallahi ni islam ya famuna jembe bika islam me aunta indede tenduru kawuli o hawa salamu alaikum o yorbe ubu sigi ka doka duchi chuko yin ni islam ya ngara kabako ide islam bi islam flile de medi kawuli kati balmake no fe karamoye ni min fo on ma famu te dine na anya famu tande abina naka dalu ibina ni tay abinyo mblasra maintenant islamia ke ni mini fane ni mbini mbane ni konfu yeruti da islamia la ble ubitikala ubitika islamia la malita nyoma ke je jamana shila hali firawnet lela ni nyoma ke me ala ka chende ya rabbi ala ka chende ni jogo tek bolison ka kusa seli ni jogo tek aha ah oui aba janton de la islamé bi hinede islamé bi makaride islamé ti galoti ke islamé ti majaba islamé bi se kafli el kamalu lillah ala kelende dafaledo islamé bi fli islamé bi kotake islamé bi se ka jenaya ke islamé bi se ka shueni ke o ye kra nyinga ko tari mu'mini bi shueni ke wa kra ko abse ka ke uko mu'mini bi jenaya ke wa kra ko abse ka ke uko mu'mini bi galoti ke kra ko abada mu'mini ti galoti ke abada
mi fɛ k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka fili nin kuma ninnu na dɔ bɛ se k'a yɛrɛ filɛ k'a yɛrɛ classé non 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 c'est k'i kɔ dɔrɔn ala yafa deli ala y'a fɔ kuranɛ na mɔgɔ minnu ye jurumu kɛ k'a jigi kana tigɛ dɛ a ye tuubi k'a fɔ ala ye ko n y'a bila a ye se k'a kɔ n'a seginna a kɔ ne ala bɛ yafa o ma n'a ma duumi a kan kuranɛ ko ten ko n'a ma to a kan fo i yɛrɛ y'a kɛ nimisari ko n bɔra ala k'o ɲafara nka i y'a kɛ i m'a dabila i ye dɔwɛrɛ kɛ i bɛ ka dɔwɛrɛ kɛ ala ko i duumi n'a kan n bɛ zo bila i dusukun na fo jurumu bɛ dɔgɔya i bolo hali i mago t'a la bilen o de b'i jeni a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye sinji tugu musow a ye cɛw barika ɲini a denw ka kɛ bali ye mali latigɛ ma nɔgɔn ni ba ma barika ɲini i t'i kɔtigɛ yan a y'a siwuli ɲɔgɔn ye a ye hinɛ ɲɔgɔn na a ye dugawu k'an ka jamanaw ye n bɛ kuma surunya an bɛ don alakira sɔlɔ silam a ka fɛn kɔnɔ sisan an bɛ cogo min na bi Seydina Ali ka bi kun bɛ cogo min na de don Seydina Ali ɲinjugu dɔ min bɛ seli a kɔfɛ a ka misiri kɔnɔ ka sɔrɔ a t'a fɛ hasidi kɔrɔ dɔ sahaba don a nana Seydina Ali ɲininka a ko Ali a ko anw ma se k'a faamu dɛ Abubakari y'a tile kɛ nin ɲɔ joli ma bɔ Seydina Umaru tile kɛra nin ɲɔ mɔgɔ ma fa silamɛw la mais a sere tile ma silamɛw de bɛ ka ɲɔgɔn fa a ko e bɛ mun fɔ nin na Ali a sele tile ma joli bɛ ka bɔ Seydina Ali ko e m'o faamu wa a ko ayi a ko Abubakar Umar olu kun bɛ ne Ali ɲɔgɔn na de mara o la joli tɛ se ka bɔn olu fɛ mais ne b'aw ɲɔgɔn na de mara joli tɛ se ka jɔ Abubakar ni Umar olu kun bɛ ne Seydina Ali ɲɔgɔn na o de mara joli tɛ se ka bɔ o la mais ala y'a se ne ma mais ne bɛ ka aw ɲɔgɔn na o de mara joli tɛ se ka jɔ nafigi groupe joli tɛ se ka jɔ ala k'a to a ka nin diinɛ in dɔn arabukan tɛ dɛ nkalon don sira ala ɲɛ i tile arabukan jumɛn bɛ yan kan ko ɲɔ nkalon bɛ wa ni surakaw ka kan tɛ e t'i don alijinɛ na surakaw ta ye alijinɛ ye wa ala ye kira kɛ Muhamadu ye nka an tɛ alijinɛ sɔrɔ n'u ka kan tɛ nkalonfin anw ma ala dɔn arabukannaw anw fa ye ala yira an na bamanankan na ka wuli k'a bila an ye an bɛ seli a kɔfɛ bamanankan na an yɛrɛ kɔrɔbayalen a taara an di karamɔgɔ dɔw ma ko an ka suraka k'a kalan ye an taara arabuw ka k'a kalan ye an bɛ ka k'o dɔɔnin dɔɔnin fɔ kanko t'a la dɛ kabini i wolola i ma arabukan mɛn e tɛ foyi mɛn angilɛ kɔ i bɛ kɛ waliju kutubu ye dɛ surakaw bɛna ŋunuma ye n'i siranna ala ɲɛ jogo ye kan ye wa fara jɛnɛya la o ye kan ye wa sinji tugu o ye kan ye wa n'i ko ko arabukanw de y'a fɔ ka sɔrɔ kira ma ci kiraw ma tɛmɛ wa olu tun bɛ arabukan fɔ wa a kana aw yɛrɛ tromper ni kan ye ala de ye kan bɛɛ da a ye siya bɛɛ da wa kira yɛrɛ ko siya man kusa siya ye kan man kusa kan ye jɛman man kusa finman ye finman man kusa jɛman ye ko ala mago bɛ min na taqwa inna akramakum indallahi atqakum min ka bon ni ala bolo min siranna ni ala ɲɛ kanko tɛ yen a ye siran ala ɲɛ a y'a ka sinji tugu cɛw a ye kɛ ladiriya musow ni ɲɔgɔn cɛ musow sɛgɛnna ni mɔgɔ sɛgɛnnen b'i fɛ i t'i lafiya dɛ a non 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 n ye nin fɔ ansaru bɛɛ ye muso fila furu ka tasuma da dɔ kan ka dɔ layɛlɛ
fo k'i sa i t'i sago sɔrɔ nasi ko t'o la dugawu ko t'o la ah oui n'i ye muso tɔɲɔ dɔrɔn i labɛn dɔrɔn i ka ko banna ye wa i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ se t'a ye o fanga t'a la ni jamana dɔw don d'accord mais Mali niveau la yan i bi muso 4 furu ka 1 ta ka 3 bɛɛ kɛrɛnnen to a disi kan ye foyi t'a la Ala de bɛ t'i ta tiɲɛ jahanɛmɛ kɔnɔ wa i garisɛgɛ b'i siri yan k'a nagasi k'a ban a y'a janto musow la kira ka kutuba laban Arafa a y'o de fɔ a ko n ba ma ni fɛn fitinin 2 ye dɛ musow ani jɔnw a ye hinɛw na a y'u kɔlɔsi kira y'a gɛlɛya dɛ mais musow tɔɲɔlen don muso caman tɔɲɔlen don n m'a fɔ u yɛrɛ tɛ tɔɲɔli kɛ dɛ mais caman tɔɲɔlen don kuma ye nin ye o an y'a fɔ anw ka tile olu yɛrɛ ka tile ka barika ɲini u denw ye sinon musow de ka tɔɲɔli ka ca musow tɛ cɛ 2 ta o cɛw dun bɛ muso 2 ta ni muso ye cɛ 2 ta jele bɛ kɛ ka dɔ kun ci koyi nka cɛ bi 4 ta a bɛɛ b'a sigi ka te min ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ ni dɔw bi te min bere ti ta muru ti ta nka ni muso ye 2 ta dɔ bi sa dɛ mɔgɔ Tarawele tɛmɛ n'an ye dɔɔni c'est à dire ni ne sigira n bɛ fɛ ka n teliya mɔgɔ t'i si hakɛ dɔn quoi pour que a ka se ka tiɲɛ faamu ka diinɛ in yɛrɛ faamu mun don o de ka gɛlɛn n dan bɛ Ala la n bɛ seli non silamɛya in yɛrɛ ye mun ye a ye hinɛ kafiri ni silamɛ t'a la a ye hinɛ kuranɛ ko kafiri n'a ka boli n'a y'a kalifa i ma silamɛ ko i k'a kalifa minɛ anw ka diinɛ ye hinɛ diinɛ de u y'a yɛlɛmɛ de k'a kɛ n b'i mago ɲini ani patɔrɔnw ye minnu nɔmɛ mɔgɔ y'e bila ka bɔ jamana dɔ la ka n'i sigi a tɔgɔ la ale de b'i balo a b'i ka kalo sara a b'i denw furakɛ ka kuma dɔ du i da ko i kana tɛmɛ o kan e bɛ se ka tɛmɛ o kan n'o tɛ kɛlɛ ko don wa e ko i ɲɔgɔn silamɛ t'i ka Ala bato mais munna ne tɛ se ka n ta bato dɔw ko mawuludu ti bɛn bon ni mawuludu ti bɛn y a pas de problème o fo i ka misiri kɔnɔ i ka to yen minnu ko a bɛ bɛn olu to yen u k'a kɛ dɔgɔyalima ni nɛni nafa t'o la dalilu jumɛn b'e bolo ko a ti bɛn ko a ma kɛ kira tile la mikoro minnu ye magan alikaaba la o kɛra kira tile la tapi minnu ye kira ka misiri kɔnɔ o kɛra kira tile la avion b'an ɲu ka taa n jun alabato yɔrɔ la o kɛra kira tile la n'a tilala alabato la a bɛ don terrain kɔnɔ walima carré kɔnɔ ka na Muzdalifa ka na mabitu la Mina ka bɔ yen ka taa a ka hiji tɔ dafa alikaaba la mobili de bɛ taa n'a ye o tun bɛ taa ni kira ye wa alors min ma kɛ kira ɲɛna n'a ma haramu mun bɛ taa dɔnnibaa da se o haramuyali ma jango mawuludu kira de y'a daminɛ Nabilahi Isa ale de ko a ka mɔgɔw ma ko wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad Nabilahi Isa ko a ka mɔgɔw ma ko wa mubashiran Ala ko n ka n'aw nisɔndiya k'aw fari fɔni kuranɛ de ko ten ni mɔgɔ fari fɔnina dun i bɛ sanu ni ni mɔgɔ fari fɔnina i bɛ wari ni ni mɔgɔ fari fɔnina i bɛ misi ni ni mɔgɔ fari fɔnina i b'i pan k'i cun dɔw ko k'a bɛ kuma dɔnko kan yan n dɔgɔnin don nin ma kan n bɛ fɛ a k'a faamu u ti dɔnko nɔfɛ koyi u bɛ Haidara de nɔfɛ n'o tɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali tɛ diɲɛ bɛɛ dunu dɛsɛra Alakira ka misiri kɔnɔ a ka so kɔnɔ tɛ dɛ misiri kɔnɔ fil masjidi nabawiya a ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan daveji tɛ yen min bɛ se k'a sɔsɔ dunu fɔra Alakira ka misiri kɔnɔ ka dɔn kɛ Alakira muso bɛ Alakira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam a kelen bɛ k'a ka nin abaya in a kelen bɛ k'o bila a muso kan a ka muso datugu tan muso kɛn bɛ k'a kun bɔ a bɛ k'a ka dɔnkɛlaw filɛ a ka misiri kɔnɔ
n'a sera yɔrɔ dɔ la kira bɛ ɲininkali kɛ ko dɔnkilidala bɛ ka mun fɔ parce que a bɛ k'a fɔ Éthiopien ka de la Éthiopie kaw de kun don ale tɛ Éthiopie kan mɛn a ko a bɛ ka mun fɔ de ko a bɛ k'a fɔ ko Muhamadu ye maa ɲuman ye ko Muhamadu ye maa ɲuman ye n'o kɛra ko kira b'i yɛlɛ tɛ se ka sɔsɔ dɛ a fiɲɛ ye o de ye kira ka so kɔnɔ tɛ dɛ misiri kɔnɔ dɔn kun bɛ kɛ o b'a ko k'o ye dɔn min ye ko baburula dɔn don anw tɛ baburula dɔn kɛ anw tɛ fɛ ka gosi muru yɛrɛ la fɛn bɛɛ n'a tile don mais Makan masakɛw bɛ dɔn kɛ bi olu b'a kɛ ni fila de ye bamuru ni marifa Makan masakɛ n'u y'u yaara ta k'u da u kɛrɛ kan an ka karamɔgɔw tɛ dɔrɔn o tun ye Éthiopiens de oui Éthiopiens don mais u tun bɛ ka ɲɛnajɛ kɛ jeni ye Segukaw wa n'u tun bɛ k'a kɛ Makan ni Madinɛka de ye Éthiopiens don nin ye kuma jumɛn ye wa iza ra'u tijaratan aw lahawan in faddu ilayhi wa tarakuka qa'iman o dun fɔlɔ tun bɛ bɔ Éthiopie wa kira bɛ misiri kɔnɔ a bɛ ka juma kutuba kala k'u bɛna juma seli dunun dumantigiw tɛmɛna o bɛ ka fɛ a bɛ fɔ cogo di dunu dɔ tɔgɔ fɔ n ye dɛ ayisa ndamani ye fitinin de ye sa gunbe wala u bɛ ka gunbe fɔ u bɛ gunbe dɛsi u nana se kira ka misiri da la u bɛ ka dɔnkili da ka gunbe gosi selila bɛɛ y'i den ka bɔ kira b'a la ala ko tan a ye sira ala ɲɛ dununtigi ka paraw fɔ bɛɛ ye paraw kɛ ka bɔ misiri kɔnɔ ala ko k'u ye dɔnkili mɛn dɔrɔn ka dunu mankan mɛn wa taara k'u ka kayimani u ye Muhamadu jɔlen to kutuba la bɛɛ taara olu kun bɔra Éthiopia diɲɛ da aw ka jamana dɔ tɔgɔ fɔ n ye ɲɛnajɛ tɛ kɛ yɔrɔ min na aw ka siya dɔ fɔ n ye min tɛ ɲɛnajɛ kɛ a bɛ taa da Éthiopiens de kun Éthiopiens de kun bɛ k'a kɛ Éthiopie n k'u kun bɛ k'a kɛ Seyidul Bashar de y'a ka misiri kɔnɔ ala kira ye a ka misiri kɔnɔ an bɛna se mawuludu ma ni min tɛ yaara o ka bɔ n ka tabali kan o ka taa fɔ wulibali don maa o maa tɛ yaara a ye bɔ yan a ye taa a faamuna ko ala ye kira d'an ma an b'a ɲaara ne y'o fɔ n ka jɛden bɛɛ ye n'a y'a Hayidara ye ka min kɛ a kana maa ɲininka diinɛ na a y'a kɛ n'a ye min kɛ Hayidara ɲɛ na n'a Hayidara ma fɛn fɔ a y'a kɛ diɲɛ kɔnɔ dafɛn tɛ se k'a sɔsɔ mais ninnu mago t'a la dɛ Hayidara wulitɔ ninnu bɛ ala ni kira yɛrɛ wuli jango Hayidara ka wuli ayi i bɛ taa jahanɛmɛ de kɔnɔ an tɛ kuma an kun fɛ anw juguw y'an kalan koyi juguya ka di koyi ala k'an kisi u tɔɔrɔ ma walahi juguya bɛ maa dɛmɛ setanɛ seri la mais i jugu b'i bɔ fɛn dɔ la diyagoya la n'anw bɛ kuma anw ka kuma kɔlɔsilen don parce que anw ka kuma bɛ tɔmɔ bi cogo min na hali kira ka kuma ma tɔmɔ ten k'a firi u fɛ anw b'an yɛrɛ kalama an kumatɔ anw b'an yɛrɛ kalama an kumatɔ anw ka kuma bi ɲɔwari de o la ala tɛ sɔn anw ka kuma an yɛrɛ ma kunfiw ne bɛ min fɔ Hayidara kanubaw ni ansaru ala ko la seginkan dɔrɔn de don quoi ɲɔtɛ aw b'o dɔn n'a dɔ yɛlɛmɛna ni dalilu ye n ko Hayidara tɛ wajuli kɛ bilen n y'o fɔ aw ye o mais an fa bi neni an ba bi neni parce que mɔgɔw bɛna sa de mɔgɔw ni bɛna tigɛ mɔgɔw ni bɛna tigɛ mais aw ka sabali a kana maa neni a kana maa neni ni wulu ye tiɲɛ n'i y'a tiɲɛ bɛɛ b'e de jalaki k'a ye wulu tiɲɛ mais wulu y'a tiɲɛ bɛɛ bɛ ɲinɛ o kɔ ko cɛ ye wulu tiɲɛ mais wulu ye cɛ tiɲɛ o tɛ fɔ ɔ min ka ɲi a y'a da de an k'a to ala ma an ka kuma ala fɛ su dibi la
an ka kuma ala fɛ tile fɛ an ka ala kɔnɔ mais diinɛ in a bɛɛ fɔra aw ye kaban o de la ne ka kuma bɛɛ la ni n ko n bɛ kuma dɔrɔn n bɛ fɔlɔ ka don n'a ye tawhidu de kɔnɔ silamɛya in nana mun kama silamɛya in yɛrɛ ye mun ye anw ye zawahiru de ta ka jawharu bila k'a kɛnɛkan k'o ta silamɛya nana min kama k'o bila masakɛw bɛ yen u wulila de k'u bɛna alakira faga mais ala y'u labila u minɛna ka n'u siri kira ka misiri guloma na kira nana ka na masakɛ sɔrɔ a sirilen don a ko karisa don wa a ko ɔhɔ a ko a ye nin siri mun na a ko u nana e fagali de kama a ko a y'a fɔ nin bilahi aliyul azim an ka kira ko a y'a fɔ nin u y'a fɔ nin kira ko a ye t'u bila dunanzo in na a k'u kɔlɔsi a ye dumuni d'u ma a ye siyɔrɔ d'u ma u kɛra ten dugu jɛra kira nan'u lajɛ a ye masakɛ in fo a ko a bɛ cogo di a ko bɔn ne bɛ min f'u ye muhamadu n'i ko nafolo a bɛna suuri i kan i ka ne bila n ka taa n'i ko min nka k'a fɔ n bɛ don i ka diinɛ na n'o de ko b'i kɔnɔ n bɛ saya fɛ o ye kira ko a ka mɔgɔw ma k'u ka dumuni u k'u dumuni quoi ka dumuni d'u ma u k'u bonya tile sabanan na kira nan'i jɔ a la a seginna nin kuma kelen in kan kira y'a filɛ k'a filɛ kira k'u k'a bila k'a ka taa a n'a ka mɔgɔ k'u ka taa u ye bamuru ninnu minɛ k'u labila u taara cɛ in seginna ka na a nana kira yɔrɔ la kira ko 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 mun kɛra kun a ko ni ne kun tuubira kan to i bolo i b'a fɔ siran na ne ɲɔgɔnna ti siran a nka ne ye hɔrɔn ye n'aw ka diinɛ taabolo ye nin ye nin k'an ka minɛ a n'a ka jama bɛɛ nana tuubi alakira bolo sallallahu alaihi wasallam mais ni kira kun ko k'a faga a bɛ si wa n bɛ fɛ a ka diinɛ in de dɔn a ka silamɛya yɛrɛ dɔn min don jalamugutigi tɛ se k'aw tromper bilen n galana makan n bɔra Egypte n bɛ suraka kan fɔ o tɛ se k'aw tromper bilen silamɛya tɛ foyi ye ala dɔn kɔfɛ jogo kɔ n'o bɔra la kafiriya ka fisa ye la dɔrɔ la wala dirara alakira ka hadisa don silamɛ t'a yɛrɛ tɔɔrɔ waati maa wɛrɛ tɔɔrɔ maa wɛrɛ ye jeni ye hali kafiri bolisɔnna silamɛ ka tɔɔrɔ tɛ s'a ma mais bi dun silamɛw tɛ t'u ni bolisɔnna cɛ u tɛ t'u ni mɔgɔ si cɛ ala ye selila min bila u ɲɛ k'a ye wuli e bɛ se ka ala kala a ka baara la ala k'a n'aw dɛmɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka diɲɛ ala ka hɛrɛ di bɛɛ ma ala k'an ka jamanaw kɔlɔsi ala k'an yɛrɛ kɔlɔsi ala ka don an ni tɔɔrɔ bɛɛ cɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ nka ni mɔgɔ minnu k'u ti fara an na an b'a ɲini an fɛ a ka amina fɔ ala k'olu dɛsɛ maa minnu k'u tɛ fara an na yarabi ala ka don jugu jiriw la safurulayi a kana nin yɔrɔ bɔ dɛ n fa ko n kana dangani kɛ an bɛ ɲɛ n ka ɲi n bɛ to ka fili kɔri dɔgɔnin tɛ yan dɛ o taara dɛ a kana to an bɛ ɲɛ n ka nin mɛn dɛ n b'a bila n ti foyi fɔ nin kɔ n b'a jɔya ten o tumana mamadu kira bangeyɔrɔ an ka se an k'an yara ومن عجيب آياته ما لا تحيط به العقول والأفهام ako ala kira bange do ako akabako akabo hakili ka faamu ma ani kodɔn akabo ma wallahi ale dana diɲɛ bɔ jɔnya la pewu وذلك في ليلة الاثنين من بعد العشاء ako nin kɛra ntɛnɛnsu de fɛ ntɛnɛnsu fajiri yenge kuma a ɛri an b'a magoya na sisan a ko waati de alakira ba in nana kɛnɛ kan sallallahu alaihi wasallam
فأخذها المخاض وودعته صلى الله عليه وسلم النورا يتلألأ كالبدر ليلة التمام. أكو يرى لسا سيدة عامنة تينا ناما أننا كربا إمبلاسا كدي جيما ني على جين لا فيالي سبب كراتشمي. ويجب علينا معشر الحاضرين والسامعين القيام إلى ذكر مولده الشريف. أكو بيني إسلام يومان بفه كربا ني بونيا كما أكمل منينا télé direct ye be nyabana fo Amerique abenye be télé la 600 télé kembe direct ye jamana be nyabana malla yansa opmana amina wulika njo alakira bangeni sababu la kadwa uke nam Mamadu ne kambi kirama kirasanuma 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 Kirabangena kirakundigi bangena Kirabangena ngusuruna litigi bangena Kirabangena ngunoro tigi bangena Kirabangena ngukurana tigi bangena Kiranywa madanywa nde sorode wa kirasarama Kirabangena mahuludu fatikera ni sodiako Kirabangena mahuludu fatikera ni sodiako mahuludu fatikera ni sodiako ala kausara mao mala magara bana bimbira ala mabana mao mala magara hami bimbira ala mawulila mao mala magara siri bimbira ala matigara wallahi mbanyini ala fe akani aka natara sisa akasibe minu la magara ka fe min tui ka torola yananga nala e shidi al na idarati ay nafo billahi yalama bi doala abi yalama ala kira kama abi yalama ala kira kama abi yalama wala sisa miniti kelemba molo anga ngani yausiri ebi munfe ati na idara fe de ala Mauludu bonya kama ibe fe mi fe afo alaye anga miniti kelenge ko fo ka fatiata abeka dugo ko mali alaka bemne alaka mali koloshi alaka mali kishi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar allahumma ansurna wansurna waqdi hajatna farij hammana wahdina jami'an ila siratikal mustaqim la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bara nunu kuncera nin cugade la no ye mauludu ale bangeli su wajulu min kera ankara mo fa sayyidi sharif usman madan haidra ni la selin nanya lame bebi ni yorosoro ala ame foloka ala deli femina odeye sanwere ani nin chogoroba sanumen ka nyon soro nin kene sanumen ka anaka jeka nin bara nke nyon fe ala ka kisi ka tanga ka bo jugu bela jelen toroma ala kana anke a juguye ka Allah subhanahu wa ta'ala dili aye duwa min do jamana nye ani akerefe dugu ani jiye ala ka amine ala ka jiye sumaya ala ka basigi do jiye kono o minye aka lanyiniye ka duwa ke aka dembaya na ka kole u bela jelenye ka Allah subhanahu wa ta'ala dili ala ku kisi jamiyatul ansar din
ka foli kɛ a ɲɛmaya so ye olu min ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri min y'a to nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kɛra sewa ni yiriwa ye ka duwawu k'u ye halisan baara in ala k'a ɲɛ u bolo ka aw fo aw fɛn fɛn bɛ k'a lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan ka ala subhanahu wa taala deli k'a ɲini ala fɛ ni ala kira n'a hɔrɔma n'a barika ye ala ka hɛrɛ k'a ɲɛ a k'an sutura a ka bɔda di an ma ani silamɛ den bɛɛ lajɛlen والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا